Bamananw ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi juin kalo tile 20 ye san 2023 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira fɛ Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati ye o cogoya la kunnafoni min na b'aw sigi k'a makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin sanfɛ ni y'o waatiw seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi fɛn min ye bagi kimɛlu o baaraw olu nun donna kunu juin kalo tile 19 san 2023 an ka minisiri ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ye ale ye baara in ni ka a kunfɔlɔ ni ka olu kolomokari k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kalanden 212 olu de kɔni ye kimɛli ni ka o kɛ u tilala kalanso caman u ni ɲɔgɔn cɛ. Minisiri bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲabaw olu ɲɛnabɔli ma Nations Unies ale ka conseil de sécurité tɛmɛnen kɔnɔ n'a kɛra juma tɛmɛnen an ka jamana y'a yiru la k'a fɔ ko fɛn min ye MINUSMA ale ka baara kɔni o ɲɔngirila anw ka jamana o kɔnɔna la n'an ka jamana marabagaw y'a yira MINUSMA la k'a fɔ ko u ka taa ni ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la u ka mission yɛrɛ kɔni kan ka ban juin kalo tile 30 nata o la u y'a yira k'a fɔ kabi san 2013 ni MINUSMA kɔni bɛ anw ka jamana o kɔnɔna la u nakun kɔni u ma se ka foyi de ɲɛnabɔ o la. An ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ diinɛ koɲɛw ma u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye seliba kalo ye ale kɔni yera anw ka jamana o kɔnɔna la nɔ juin kalo tile 18 san 2023 a yera alisilamɛ caman olu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Sokɔrɔji misiri welebaw a kɔni yera olu fɛ a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye seliba kalo tile fɔlɔ ye o daminɛna kunu juin kalo tile 19 san 2023 seli yɛrɛ ale bɛna ɲɛnamaya araba natɔ in na juin kalo tile 28 san 2023. Sariyasun faleni kalafiliw kɔni kɛra juin kalo tile 18 tɛmɛnen fɛn min ye dugu min bɛ yen nɔ sa ni ale bɛ wele ko Kolongo dugu yɛrɛ la fɛn min ye olu ka kalafili baaraw kɔni jɔra joona yanni nɛgɛ kanɲɛ 18 yɛrɛ o wagati cɛ ka sababuya kɛ dugu dɔw masurunya bɛ olu la bagabagali taara ka olu dugu ni ka olu sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Nazanbugu ka taga se Jebala ale ni Iɲaro ma marafɛntigi lakodɔnbali dɔ kɔni ye bagabagali ta ni ka olu sɛgɛrɛ u yɛrɛ kɔni ye dɔw yɛrɛ ka wotekɛminɛw ni ka olu ta ka taga ni olu ye seerebolomaw y'a yira k'a fɔ wote baarakɛlaw olu kɔni foyi ma u sɔrɔ. Tuguni dugu ka taga se Sirabugu ni ale bɛ Ɲamina sigida o la
ani dugu be ni ale be wele ko Womba Gondo ka taga se Konina ma ni dugu ko fɔlɔ be tuguni sigida o la tuguni ale be Kulukoro o manara ma mara fɛntigila ko dɔmali dɔw kɔni tarani ulu fana ka wote kɛ minɛw ulu bɛɛ lajɛlen ani tuguni fana u ka bolimafɛn u y'olu ta ni ka taga n'a ye ka tila tuguni wote baarakɛlaw ka nafolo min fana kun be u bolo n'u tilala wote la n'u be sara ni o ye u taara ni ulu fana ye ni ma mara fɛntigi kɔni ni waleya jugu in kɛ wagati min na an ka finitigilakaw ulu bɔra yala yala la kuma min na. Juin kalo tile 13 tɛmɛnen ka taga se juin kalo tile 15 ma sirabakan kasara kɔni juguma fila o kɛra anw ka jamana o kɔnɔna la min ni a kɛra sababu ye ka maa 30 bɔɲɔgɔnko ni ka ulu bɔnɛ u ni na. Juin kalo tile 13 sɔgɔmada joona o wagati fɛn min ye Jara transport car fila ni olu kɔni tun bɛ ka taa dugutaga o la olu ni camion dɔ kɔni karila ɲɔgɔn na min ni camion yɛrɛ kɔni bagan caman de tun bɛ a kɔnɔna la a bagan ninnu yɛrɛ kɔni caman kɔni o sara minɛn caman olu fɛnɛ tiɲɛna maa dɔw fɛnɛ kɔni olu bɔnɛna u n'o ma bɛ t'i jɔ maa 15 o bɔɲɔgɔnko la lɛrɛ 48 kɔfɛ fana fɛn min ye Tombouctou fana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Gourma Araru sokaw fana fɛ yen nɔ fɛn min ye jagokɛlaw olu ka kulu ye o kɔni fana binna ji la min ni a kɛra sababu ye sa ka maa 15 ni ka olu bɔnɛ u ni na maa kelen yɛrɛ kun b'a la ale siya kun ye Nigérienne maa 8 kɔni bɛ yen nɔ u sera ni ka olu kɔni labɔ ji la. Tombouctoukaw olu fɛ yen nɔ tuguni kasoladen dɔ ale kɔni y'a laɲini ni ka boli ka bɔ kaso o kɔnɔna la min n'a kɛra sababu ye ka maa kelen ni ka o bɔnɛ ani na maa 5 olu kɔni joginna. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni damadan tun bi an bolokɔrɔ bi ni ka da u kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye ni tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni o jukɔrɔma don dɔ ba ye tunga lafiya min ni a nalen don tungarange ulu lafiyali kama ni wagati na fɛn min ye terrain ale bɛ banankɔrɔnikaw ulu fɛ yen nɔ terrain kelenkelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier 15/20 de don terrain ye 4,500,000 n'o ye 4,400,000 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo kalo i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ o bɛ kalo 12 ma n'o ka suru maa min ɲɛkɔrɔ sa kalo kalo i bɛ euro wari 782 ni ka o bɔ o bɛ kalo 18 ma e maa min fana bɛ yen nɔ k'i bɛ fɛ ka i sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn na ni o y'u ka pari n'o ye sojɔ pari ye sa kalo kalo ni étage ka di ye i bɛ euro wari 778 ni ka o bɔ o bɛ sɛbɛn wari $42,000 ma e mɔgɔ min ta ye villa simple ye sa F4 i bɛ euro wari 580 ni ka o bɔ o bɛ sɛbɛn wari $26,000 ma o ye tunga lafiya ma olu ka baara taabolo ye ne mɔgɔ bɛ kunnafoni wɛrɛ sa i bɛ weleli kɛ 72 18 42 47 aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.